يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambi masara mani foka abarkada halimi sonaninka biduya irana abika ka jemukan flani wachina jemukan mi ni amba fama faso jokene mimbe lasi walma mimbe laje awfe tilunyata jabarani soka dogokun ni wachi kele ambi foli ani walen mando ko lasi awkelengele na bela chelema Bamako ya Mali fanworo fe hakaja kase diyan fanworo fe aw minnu bɛ danaya ta ka da ni jabarani so kofɔlen kan ni o ye teleɲɛta ye teleɲɛta ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ min b'a to jamana kunkanko kɔrɔfɔ bɛ yen nɔ ka se ka i da don o la walima ka masala sigi o kisɛw kan walasa faamuyaliba bɛ se ka sɔrɔ o kisɛw la cogo min na maa min bɛ o kisa ɲɛdɔn walima maa min ye maa hakili juru canin ye o kisa kunkanko kɔrɔfɔ la an bɛ wulikajɔ kɛ ka tigilamɔgɔ wele walima ka wulikajɔ kɛ ka se a tigilamɔgɔ ma bi teleɲɛta ye wulikajɔ kɛ bi jɛmukan faso jɔ kɛnɛ kan ka se maison du haji la o ye hiji tagalaw tɔgɔla soba min bɛ an fɛ Bamako yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako sigida 4nan na Amdala ye an wulikajɔ kɛ bilara sen kan ka se maison du haji la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmaaba bɛ an bolokɔrɔ Abdul Fatah Sise teleɲɛta filɛbaw bolo maa dogolen tɛ ni hiji waatiw surunyara wulikajɔ bɛ kɛ an fɛ ka se ka na baro kɛ ale fɛ hiji yɛrɛ labɛnw bɛ togoya jumɛnw na hiji tɛmɛnen anw ka jamana a ye tanto sɔrɔ a la wa hiji tɛmɛnen baaraw kɛra togo jumɛn na an ka jamana bɔra ni kunkɔrɔta ye a kɛnɛ kan wa ɲinanta o bolodan bɛ togo jumɛn na maa jeli kan ka taa hiji la Mali tɔgɔ la ɲina a musaka ko bɛ togo jumɛn na hiji baaraw la Mali senna sumayalen tɛ wa walima a baaraw a bɛ ka kɛ kɛtogo ɲuman na walima sariya bɛ mun ko fɔ a bɛ ka taa o kɛtogo la hiji baaraw bilasiralikan jumɛn bɛ yen nɔ ka ɲɛsin alisilamɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ jaabi ye min bɛna sɔrɔ bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di an ka maa welele ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma ɲininkali minnu mana sɔrɔ ka fara olu kan an na sɔrɔ ka tɛmɛ ni olu ye ka walawalali kɛ o la k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn teleɲɛta sugantili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jɛmukan ye sugantili la ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye Abdul Fatah Sise salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di? N b'a tɔrɔ alhamdulillah. Baasi t'i la? Wala baasi foyi tɛ n na alhamdulillah n b'ala tanu. Ayiwa an bɛ maison du haji kɔnɔna na a baarakɛlaw a bɛ togo jumɛn na bi? Alhamdulillah rabbil alamin maison du haji an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah bi bi in na maison du haji baasi foyi tɛ yen. Tabarikala. Voilà baasi foyi tɛ maison du haji la. Alhamdulillah. Baaraw bɛ ka kɛ hijiranw bɛ ka na tɔgɔ sɛbɛnniw bɛ ka kɛ donc passeportw bɛ ka dilan banques bɛ yan policiers bɛ yan voilà hijiranw minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn fana u b'u ka formation kɛ formation daminɛna a daminɛna depuis mois d'octobre 2023 kɔnɔ voilà o daminɛna an bɛ an ka groupe 15nan na sisan donc k'a f'i ye ko alhamdulillah
baasi foyi tɛ yen tabarikala mɔgɔw bɛ an ye baara minnu daminɛna saudiya ɲɛmɔgɔw ye na ni baara kura minnu ye ni programme kura minnu ye mɔgɔw bɛ ka faamu ala sɔnna a bɛ ka nɔ bɔ inshallah ayiwa ni ala sɔnna ma an da bɛna se ninnu bɛɛ lajɛlen ma bi baro kɔnɔna na bi baro nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ Abdul Fatah Sise an bɛ i fo ka maison du Haji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo e min ye ɲɛmaaba ye ka an bisimila ani ka nin baro sigi kɛta min b'a to hiji yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔw malidenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na an bɛ i fo u bisimilali ko ɲuman na sanga ani waati n'an mago ser'i ma ka fɔ an bɛ fɛ ka na baro sigi kɛ nin ye i bɛ dayɛlɛ an ye an bɛ o bonyamasegin kɛ ka taa i yɛrɛ yɔrɔ Abdul Fatah Sise an bɛ san 2024 kɔnɔna na ɲina hijiw baaraw kan ka nun don sɔɔni nka yanni an ka kuma ɲina hiji yɛrɛ kan hiji tɛmɛnenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra san 2023 kɔnɔna na o hijiw n'a fɔra k'i ka dantigɛli k'a kan nansaraw b'a fɔ min ma k'a résumé a baaraw kɛra cogo jumɛn na Mali ni kunkɔrɔta bɔra kɛnɛ kan wa i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ alhamdulillahi rabbil alamin ɲɛbɛli hali sisan k'i fo donc an ka télé ɲɛtaa filɛbagaw bɛɛ fo alhamdulilayi ni ɲininkali in a diyara n ye an bɛ se ka min f'i ye k'i ka kuma jaabi 2023 hiji alhamdulillah a ɲuman tɛmɛna an ka hijidenw 13 ani 300 ani 23 bɛɛ taara bɛɛ seginna n'u ka minan ye mɔgɔ si ma to hiji in na certes mun kɛra dɔw fatura mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna ala ka hinɛ la fatura 10 fatura Maka ani Medina ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 1 fatura sira la n'o kɔnte bɛɛ taara bɛɛ nana an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka hiji baaraw la salon o yɛrɛ bon gɛlɛya kɔni kɛra Arafa Mina Muzdalifa bon o ye ka da hiji yɛrɛ ka taabolo kan hiji yɛrɛ taabolo la ni ye mɔgɔ hali ni ye mɔgɔ 2000 mɔgɔ 3000 mɔgɔ 4000 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na a ma nɔgɔn kɛnɛ kelen kan hiji don mɔgɔ 4,000,000 de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen na donc kelen na waati kelen na olu bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mina ka ɲɔgɔn sɔrɔ Arafa ka ɲɔgɔn sɔrɔ Muzdalifa waati kelen na yɔrɔ kelen na waati kelen na donc a ma nɔgɔn donc o de la an yɛrɛ b'an banba formation kan parce que n'an ka hijidenw n'u y'o formation kɛ u y'a faamu minasigi a tɛ gɛlɛya u bolo donc o kɔni gɛlɛyaw kɔni kɛra la parce que fɛn dɔw man kɛra voilà fruits man kɛra jiw man kɛra yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ ye plainte don société min bɛ nani dumuni ni ka yɔrɔ ninnu labɛn o b'a fɔ ko Sharikati Ifriqiya an ye plainte yɛrɛ don a kama mais alhamdulillah n'ala sɔnna inchallah fɛɛrɛw kɔni bɛ ka taa pour que o ɲɔgɔnna kana sɔrɔ 2024 kɔnɔ donc k'a f'i ye dɔrɔn bakuruba la k'a fɔ 2023 hijidenw ma gɛlɛya foyi sɔrɔ bɛɛ taara bɛɛ ɲuman nana tuguni la ka bɔ maison de Haji la fo kana sigi maison de Haji la an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ au contraire Arabie Saoudite u ye an ye ɲɔgɔn ye waati min na janvier kɔnɔna na an ka hiji acteurs bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan o ye le 8 janvier 2024 an kun bɛ ministère de Haji a y'an fo kosɛbɛ Saudiya jamana au ministère de Haji ani min sigira min ɲɛsilen don ka hiji ko yɛrɛ ma an y'a rencontré o yɛrɛ a photo de filɛ nin ye sanfɛ voilà donc a y'an fo ka ɲinan fɛ hali sisan an ye baara ɲuman min kɛ 2023 kɔnɔ o baara ɲuman kelen an ka taa ni o ye 2024 kɔnɔ an fana y'a lahidu ta ye vraiment u y'an bonya ka tila ka hata trophée yɛrɛ d'an ma voilà ka trophée d'an ma o trophée de filɛ nin ye yan ɲɛfɛ donc k'a f'i ye dɔrɔn vraiment gɛlɛya foyi tɛ yen parce que an kan ka fɛn o fɛn kɛ pour que an ka se ka an ka sariyaw bɛ bato an y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ alhamdulillah gɛlɛya foyi ma kɛ privé o gouvernement o
a bɛɛ lajɛlen parce que Arabie Saoudite tɛ privé ni gouvernement dɔn mais comme an de b'a dɔn k'a fɔ ko agence dɔ bɛ yen u bɛ taa ni 11,000 hijiden 11,000 an de b'u ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ fana gɛlɛya foyi ma sɔrɔ nin niveau in na alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ aw ni Saudiya jamana gɛlɛya foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ au contraire bi bi in na u b'an respecté o confiance ba de b'an kan bi bi in na n'an ye fɛn o fɛn ɲini u fɛ fana u b'a d'an ma donc o de kɛra hali an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ san tɛmɛnenw na donc olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko bon vraiment o gɛlɛya ninnu san tɛmɛnenw gɛlɛya an y'a bɛɛ ɲɛnabɔ gɛlɛya foyi tɛ yen parce que hiji ni ko hiji o ye ko musaka min bɔ hiji la donc juru caman tun bɛ yen fara fara ɲɔgɔn kan ka bɔ 2015 la fo ka na 2019 la o juru ninnu an ye caman sarala min sarala la ka ca ni 80% ye donc maintenant o fana ka da o fana kan juru kura fana tɛ an bɛ se k'a fɔ tele ɲɛta la k'a fɔ presse bɛɛ ɲɛna comme an y'a fɔ cogo min na ni wasa ye an ye bɔra hiji la mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen tɛ Mali la a tɛ Mali privé la a tɛ Mali gouvernement na voilà donc vraiment o ye avancé ye kɔrɔlen min fana bɛ yen an ye caman k'a la an bɛ n'Ala sɔnna inchallah a bɛna ban pewu alhamdulillah o kɔni o b'a yira nin bɛ danaya a ye danaya sinsin ani ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn Mali ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn donc o de u b'a fɔ k'a fɔ ko bon vraiment alhamdulillah wala baaraw bɛ ka taa cogo min na vraiment n'aw continuer ten vraiment an tɛna gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka baaraw la ni Ala sɔnna inchallah an b'a kɛ parce que an ka laɲini bɛ an ka hijiden ka se ka lafiya Mali ka se ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ hiji la Mali acteurs ka se ka baara kɛ nɔgɔya la donc danaya ka to Saudiya jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ hiji sira kan voilà inchallah n'Ala sɔnna inchallah an b'o de sira kan o sira fana bɛɛ sen kan n'Ala sɔnna inchallah a bɛ sinsin ka taa ni Ala sɔnna ma ayiwa ni an ye san 2023 n'o ye 2023 hijiw n'an ye o dakuru ba ka a fara ɲɔgɔn kan ka a walawala o b'a yira k'a fɔ a kɛra kunkɔrɔta ye an bɛna ɲina ta hukumu kɔnɔna na min ye san 2024 ye an bɛ o kɔnɔna na n'o ye san 2024 ye hiji baaraw a nun donna a bɛ fɔ min ma ko inscription o baaraw bilara sen kan gouvernement yɛrɛ bɛ k'i sɔn i n'a fɔ maison du haji la o baaraw bilalen don sen kan o cogo kelen fana na privéw fana na inscription bɛ o cogo kelen na ɲinanta baaraw a bɛ sen na i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la baaraw bɛ cogo jumɛn na labɛnw bɛ cogo jumɛn na alhamdulillahi rabbil alamin ɲɛnbele vraiment ni ɲin kelen a diyara n ye ɲina 2024 hiji ani san tɔ ninnu tɛ kelen ye o tɛ kelen ye danfara ye jumɛn ye danfara min bɛ o ye fɔlɔfɔlɔ u b'a to fo hiji kɔfɛ kalo 4 kalo 6 u b'an wele an ka kota d'an ma ka sariya ni fɛn ninnu bɛɛ d'an ma mais 2024 kɔnɔ o ye k'an to 2023 hiji yɛrɛ kɔnɔ hiji yɛrɛ ma ban u y'an wele ka bɛɛ jamana bɛ ka kota d'an ma k'a fɔ ko baara 2024 hiji a bɛ daminɛ bi bɛɛ ka o kɛra depuis hijidenw yɛrɛ ma bɔ min na 2023 depuis hijidenw mana segin ka na jamana depuis ma segin ka taa segin Maka depuis k'u to yɛrɛ min na hiji yɛrɛ ma ban fɔlɔ 23 hiji yɛrɛ ma ban fɔlɔ voilà donc u ye jamana bɛɛ wele kɛnɛ kelen kan Maka ka bɛɛ ka kota d'a ma k'a fɔ ko i ka kota de filɛ nin ye i kan ka baara min kɛ 2024 kɔnɔ k'a bɛɛ programme fana d'e ma donc programme dira ma k'a fɔ ko o programme fana n'aw sigira dɔrɔn mois de septembre kɔnɔ parce que hiji an bɔra hiji la le 20 juin 2023 voilà o ye an yɛrɛ an sigira ka na Mali la o waati la bɛɛ nana le 20 ye bɛɛ sɔrɔ Mali la donc maintenant o kɔfɛ programme min dira ma septembre 2023 le 16 septembre précisément 2023 u y'a yira n na k'a fɔ ko vraiment o bɛna système dayɛlɛ baaraw bɛ daminɛ o fana kɛra ten système dayɛlɛ la baaraw kɛra an ye réunion daminɛ réunion min bɛ hiji bɛ sariya kura min bɛ hiji la sariya kura minnu taara minnu ye yɛlɛmaw ye quota min dira u y'a bila système kɔnɔ ka bila système kɔnɔ k'a fɔ ko réunion bɛ daminɛ mois de octobre kɔnɔ a kɛra ten le 27 octobre an ye réunion fɔlɔw daminɛ le 7 janvier 2024 an ye protocole signé voilà baaraw daminɛna donc depuis o la o ye programme kɔnɔna na o ye inscription yɛrɛ
parce que ni système d'ailleurs là cela veut dire qu'aw bɛ ka inscription bɛɛ kɛ donc an ye inscription daminɛ depuis o waati la an bɛ se k'o don système kɔnɔ i y'a faamu donc maintenant k'a fɔ ko waati mun de la nin bɛ kɛ voilà a bɛ kɛ ko min kama o ye de hiji yɛrɛ ko bɛɛ ka se ka ban pewu k'a sɔrɔ waati caman b'an bolo an bɛ se ka hali ni gɛlɛya bɛ an bɛ se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ an bɛ se ka sira sɔrɔ ka ni gɛlɛya ninnu waati kana kurun kan to hiji préparation donc o de k'a sɔrɔ an ye nin baara ninnu an ye daminɛ maison de haji la depuis mais a nana wajibiya jamana bɛɛ kan sisan voilà donc maintenant n'i y'a jateminɛ ka bɔ 16 septembre la programme min dira n ma 16 septembre ka taa fo le 31 décembre o ye zone verte ye donc ni inscription kɛ o waati la ka tila i ka baara bɛɛ la o waati la o ye i bɛ zone jaune kɔnɔ o yɛrɛ de laɲini an fɛ bɛɛ ka nin baara in kɛ waati in na donc a baara ma nɔgɔya an bolo donc maintenant an kɔni an ma se ka baara ninnu tila o la donc de toutes les façons an kɔni b'a kan sisan donc ka bɔ janvier la ka taa fo février voilà ka taa janvier ka taa février voilà o ye jaune ye donc an b'o jaune de kɔnɔ sisan février o de ye jaune ye an b'o waati yɛrɛ de kɔnɔ sisan nin waati in na an bɛ jaune de la sisan voilà n'an sera ka tila an ka baara la ka taa 29 février in kɔnɔ cela veut dire que voilà an bɛ jaune zone kɔnɔ donc ne y'a faamuya février kalo in bɛ taa sa yɔrɔ o yɔrɔ o ka sɔrɔ alihamudulilayi voilà o de ye laɲini an fɛ ni kɔni ma se k'i ka baaraw bɛɛ ban ka bɛn ni février kalo laban ye donc cela veut dire que e kɔni nɔna voilà i bɛ farati la i donna rouge kɔnɔ rouge dun ye farati ye i bɛ kan ka éviter de i bɛ kan ka i yɛrɛ to rouge kɔnɔ parce que rouge gɛlɛya camanba de bɛ rouge la hali n'i ye fili dɔ kɛ n'i ye fili kɛ k'a fɔ ko i ye dɔ ka information do système kɔnɔ n'i ko k'i b'a annuler n'i y'a annuler i b'i ka wari perdu ah oui donc o de la den do an b'a fɔ an ka jamanadenw ye an ka rouge an ka éviter parce que rouge a risque ka bɔ trop an t'a fɔ mɔgɔ minnu ma dernière minute mɔgɔw voilà exactement dernière minute mɔgɔ ninnu donc n'a kɛra ten n'i ye fili kɔni k'a la donc i kan ka janto i yɛrɛ la donc i kan ka éviter donc o bɛ daminɛ fo 31 mars donc an yɛrɛ ye min labɛn an yɛrɛ ye o ye le 24 mars 24 mars o y'a sɔrɔ déjà an tilala an ka tɔgɔ sɛbɛnniw bɛɛ la o de la vraiment an bɛ k'a fɔ an ka hijidenw ye bi bi na an kɔni maison de haji la c'est sûr hali acteurs fana comme an ye baara daminɛ n y'a f'i ye cogo min na depuis mois de septembre kɔnɔ voilà tɔgɔ sɛbɛnniw kɔni bɛ a tɛmɛna 60% kan an b'a fɛ vraiment yanni an ka se 29 février kalo in kɔnɔ 29 o y'a sɔrɔ déjà tɔgɔ sɛbɛnniw bɛɛ banna ka ban pewu i y'a tɔgɔ sɛbɛn an kana yɛrɛ sɔrɔ zone rouge kɔnɔ ni ala sɔnna premier mars ye tabarikala o programme de dira n ma o programme in fana a dira n ma depuis an ma bɔ hiji la 2023 kɔnɔ ne bɛ k'o de f'i ye o ta dira n ma ka programme fana d'an ma k'a fɔ ko système bɛ dayɛlɛ nin waati in na aw bɛ kan ka baara kɛ ni nin de ye nin bɛɛ kun ye hijiden ka se ka lafiya ka hiji kɔnɔ hijiden ka se ka bato kɛ lafiya kɔnɔ ni wala u ka laɲini nin ye nin ye o ni an y'a kɛ ten fana ni an ye nin bɔ a sira fɛ fana an bɛ tanba de sɔrɔ hijidenw bɛ formation kɛ n'u ye formation kɛ u bɛ hiji faamu u bɛ taa yɛrɛ kun min kama hiji la u b'a bɛɛ faamu mina comme n y'a f'i ye cogo min na mina arafa muzdalifa mɔgɔ miliyɔn 4 de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen na yɔrɔ kelen na u sigi n'i ye formation ɲuman kɛ i tɛ ka gɛlɛya foyi sɔrɔ i ka mina sigi la i t'a sɔrɔ i ka arafa sigi la i t'a sɔrɔ i ka muzdalifa sigi la i bɛ temps fana d'an ma an bɛ se k'i former fana pour que i ka se ka nin bɛɛ faamu donc vraiment an b'a fɔ ka segin a kan hijiden o hijiden bi bi na n'i b'a fɛ ka taa hiji la i ka bɔ joona i ka taa i ka tɔgɔ sɛbɛn voilà i kana i yɛrɛ don farati la n'i ye kɔni ye 30 le 1er mars kɔni kɔnɔ ka taa fo mars laban na i bɛ farati de la a bɛ se ka kɛ voilà i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a bɛ se ka kɛ voilà kow tɛna ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ
a gɛlɛya bɛ se ka se hijida ma donc nin kun ye ke vraiment hijida ka se ka lafiya n'ala sɔnna inshallah ni baaraw kɔni kɛra ten an bɛ baara minnu na n'an y'o daminɛ ka ban ten tɔgɔ sɛbɛnw bɛɛ kɛra k'a fɔ k'an ka yen hijiraw dɔn an bɛ se ka temps sɔrɔ k'u former an bɛ se ka temps sɔrɔ k'u ka visite médicale kɛ an bɛ se ka temps sɔrɔ k'u ka fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ yani waati olu yɛrɛ bɛ se ka renseignement information bɛɛ sɔrɔ ka hiji information bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ hiji waati yɛrɛ ma se parce que an bɛ hiji bɛ daminɛ hijidenw bɛ daminɛ ka taa hiji la ɲina à partir de 22 23 mai 24 mai les 22 23 u b'a daminɛ ka taa fo les 7 les 8 ninnu na voilà u b'a daminɛ ka taa ni waati ninnu na donc pour que hijiden ka se k'a yɛrɛ préparer ka fɛn bɛɛ faamu ka nin waati in ka sɔrɔ nin waati in ma se o ye de ka i ka baaraw bɛɛ ban k'a sɔrɔ ni wagati kofɔlen ma se 29 février ma se Abdul Fattah bɛ nin baara in de la ni Ala sɔnna ayiwa Abdul Fattah Sise i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan min ye mɔgɔ tatɔ la ye kota ko ta fanfɛla ye kota min bi Mali bolo Mali maa joli kan ka taa hiji la ɲina bari salon ta tun ye maa 13 bɔɲɔgɔnko ye a n'a kun ka fɛ ɲinan ta dɔ farala ka walima dɔ bɔra a kunnamana de a bɛ cogo jumɛn na mɔgɔ ta ta alhamdulillahi rabbil alamin ɲambele halisa k'i fo i ka ɲininkali la kota ko kuma kɔni a ka ca kuma ka ca Mali la kuma ka ca parce que Mali acteurs ka ca n'i y'a jateminɛ fɔlɔ agence minnu bɛ taa ni hijidenw ye u tɛmɛ agence 50 100 kan bi bi na an bɛ fɔ agence 500 la min b'a fɛ ka hiji kɛ agence 500 voilà agence 500 minnu y'u ka dossier déposé k'a fɔ k'u bɛ hiji organiser ana 500 an b'o la donc n'a fɔ ne fɔra ko donc sala bɛ kɛ gɛlɛyaba de bɛ hiji gɛlɛyaba de bɛ kota ko in na gɛlɛya bɛ kota ko la n'i y'a jateminɛ 500 bɛɛ bɛ kota fɛ bɛɛ b'a fɛ ka taa ni hijiden ye a ko ma nɔgɔn donc vraiment kota ko kɔni ye gɛlɛyaba yɛrɛ de quoi surtout kɛ n yɛrɛ ye o min ye agence ye donc o de la sisan an yɛrɛ bɛ ka miiri ka système dɔ de bila sen kan nka Abdul Fattah Sise an t'i ka kɔrɔfɔla tigɛ nin yɔrɔ in na jamana wɛrɛw bɛ taa tɔ tugu fana na wa agence cɛya la nin kɔni bɛ Mali dɔrɔn de la an kɔni bɛ min kalama hijiko kɔnɔ an bɛ gɛlɛya minnu ye kota ko ni fɛn ninnu na ni agence ani kɛn yɛrɛw ka ca ka se nin niveau in na a bɛ Mali dɔrɔn de la n tɛ jamana si la Mali n'i y'a jateminɛ kota comme i ye ɲininka kota hakɛ la an ka kota ye 13 ani 120 ani 23 depuis 2017 o kota kelen de b'an bolo an ma changer dɔ ma fara kan hali sisan ni dɔ ma fara kan acteurs minnu bɛ hiji organiser dɔ farala agence kan dɔ ma fara kota kan donc maintenant mais kɔrɔlen min b'i bolo don o don i t'a fɛ dɔ ka bɔ a la ni dɔ ma bɔ a la dɔ tɛ se ka di kuraw ma donc o gɛlɛya de bɛ yen donc maintenant an kɔni bɛ ka miiri pour an ka se ka système dɔ sɔrɔ an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ parce que nin gɛlɛya in a ma daminɛ an na a daminɛ jamana wɛrɛw la u ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la donc u ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la donc an fana bɛna an bɛ ka jateminɛw kɛ k'o fɛɛrɛw ninnu fana ta ka appliquer yan pour que vraiment nin bɛɛ kun ye comme n y'a f'i ye n ka kuma daminɛ na hijiden ka se ka lafiya ka hiji kɔnɔ hijiden ka se ka bato kɛ lafiya kɔnɔ parce que ni agence min bɛ taa ni hijiden ye n'a ye gɛlɛya sɔrɔ donc hijiden ye gɛlɛya sɔrɔ Mali fana ye problème sɔrɔ Mali tɛna tɔgɔ ɲuman sɔrɔ hiji la parce que ni maliyɛn kɔni degunna hiji la ça veut dire que Mali tɔgɔ de tiɲɛna hiji la parce que voilà ni i bɔra Mali la ka ban c'est fini e kɔni tɛ voilà e kɔni tɛ hijiden ye e tɛ agence ye e tɛ maison de haji e ye Mali de ye donc maintenant i taara gouvernement fɛ i taara privé fɛ i ye maliyɛn de fo n ka hakili to nin yɔrɔ in de la k'a fɔ ko vraiment maliyɛn o maliyɛn n'i bɔra Mali la ka ban c'est fini i taara ni agence i taara ni gouvernement ye a bɛɛ lajɛlen ye Mali de i bɛ ka Mali de représenter i ye Mali ka ambassadeur ye donc i ma kan ka degun sɔrɔ i ma kan ka gɛlɛya sɔrɔ n'an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que i ka se k'i ka bato kɛ lafiya kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye o de y'an ka baara ye an bɛ o baara de la donc o baara dun tɛ se ka kɛ fo que acteurs fana an k'u kɛ professionnels ye ka kɛ minnu bɛ baara kɛ ko ɲuman na min bɛ se k'a to u ka hijidenw ka lafiya donc o dun tɛ se ka kɛ n'u cayara ten n'a cayara a tɛ se ka maîtriser donc fo mɔgɔw ka o de faamu donc an bɛ don min na comme bi fo an bɛ ka jateminɛw kɛ pour que an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ donc 13 ani 130 ani 23 in wala a 12 o ye
maison de haji de beta nouyi hijidewi awa fo mimma ko filière gouvernementale maison de haji ka hijidew de do mais abele maison de haji be batani kele ani keme saba ani mugani saba to ken yerewi parce que ukacha le bitana atoyi donc mutarana toyi fana a responsabilité bébé maison de haji de ka voilà ambe protocole de sabe ka foko protocole ina amba min signé ambe nga bolono blala ka foko ande ya be responsable fe wo fe min be ke hijila adamena malila fokata alaba maka medine mina arafa muzdalifa a responsabilité bébé maison de hagila il sait que halika passeport yara soro ika ni agence halika passeport yara ka passeport ok délégué général mimbe hiji kona aka sabeni ke ka dima président ke ka passeport ka yira ka fokono ande be responsable ande be Mali représenté voilà maison de hagila be Mali représenté maison de hagila be Mali hiji ko beñanabo Mali la ya alde ba beñanabo Maka alhamdulillah voilà Jeddah Arabie Saoudite voilà kado Arabie Saoudite foka bo Arabie Saoudite tani sigin follow voilà texto fanatala mais alhamdulillah gouvernement de la transition y maison de haji yere responsabilité barta ka di maison de haji ma ka loi dota loi mi ye 0322 voilà mois de juin kono oui loi dota ka maison de haji responsabilisé ka tala ka fanga di maison de haji ma ka hiji kun kam beta ka di maison de haji ma ka fuko maison de haji de be hiji be organisé ka o sharia mun be ni sharia infana ni loi infana dafa mi ye décret yi ani arrêté ani décision o beta rakapa bibi na mse ka fiyo ko alhamdulillah maison de haji be sharia menon kono be ka para be ke sharia de kono alhamdulillah adamina na maison de haji la fokata la ba maison de haji la a bebe sharia minan kono aganga bosira min fe a bebe sharia kono alhamdulillah koni gouvernement de la transition ou yata ka di maison de hajima loyer donc o yara de kera sababu Mali maseka galia foi soro 2022 kono 2023 kono nala sona inshallah ambe continuer ni tabolo pour que ya fu ya tomina pour que Mali hijida kaseka ka bato ke lafiya kono akata ka segina ka minawiya na ka zamzamji ayo fe on fait que samana ka segina be lafiya kono inshallah kono mimba permettre vraiment ate torro ate degun hiji konna na la sona inshallah Allah sona ba Abdul Fattah Cissé ni mamie hiji fo ibe musaka ko fo hiji musaka ko oye krofoye min takan ka segin fanga be bunya kosobe Nina hiji musaka ko abituga hajumena ngani ala sonama o jabi katase oni agence re chamache abituga hajumena onga jamana kono nina bari salontala gule achia mamborala onga akisa abituga hajumena nina ni ala sonama baruta ko flana na amisik kana jam kan keneka ni o faso jokene akan soni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس مفتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس مفتقهر الهموم والامل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا Foli ani tanni ko lase o kelengelena bela jelema ni watina habika tilinyata fle kerengrenia la jemga mi benyana ma dogokun ni amba fama faso jokene tilinyata jabarani so sanfe abeka o jemka ne fle ma welele walma bi ani mami beka baruke na wulika joke kase nyemga so min sikilendo ijire labenin ko kuna anka jamana kono nabe fama maison di aja o nyema ba Dr. Abdul Fattah Cissé an wulika joke kase alema ana lebe barusigi la barusigi mi ni abeka boli hiji yere labon
ka taa se wulikajɔ minnu bɛ ka bila sen kan an yɛrɛ ka jamana fɛ walasa hiji minnu ni walima hiji min ni an kun dalen b'a kan san 2024 kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye cogo min na hijiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ masala bɛ ka boli o kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ ni ye hiji ta k'a lajɛ a tɛ taa musaka ko bɔ kɔ ɲinan musaka a bɛ fɔ min ma ko montant hiji musaka ko la ani salon ta danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛɛ lajɛlen ye kelen de Abdul Fatah Sise. Alhamdulillahi rabbil alamin ɲɛnbɛle halisa k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka n ka filɛbagaw bɛɛ fo ka dugawu kɛ halisa Ala ka jamana basigi. Amin ya rabbi. Hiji musaka ɲina alhamdulillahi an taara mission na ye kibaruya kura min fɔ an ye wala farankan kɔni ma kɛ hiji musaka la ɲina Ala sɔnna inshallah donc salo ta in de bɛ reconduit wala salo ta in ye 4 ani 300 ani 7 ani 200 ani 85 4 166 425 o ye la filière gouvernementale ye o ye gouvernement maa minnu bɛ fɛ ka taa kan yɛrɛ ye o min ye agence privée ye olu bɛ taa ni mɔgɔw ye 4 675 000 olu ka salo prix au prix kelen de reconduit la ɲinan fana o b'a yira k'a fɔ faranga ma k'a kan ɲinan dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a la dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a la dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a la alhamdulillah o de ye hiji musaka ye ɲinan tabarikala Ala sɔnna inshallah n bɛna baara kɛ ten pour que inshallah fɛn minnu fɔra an ye o de ye nin ye donc an bɛna bɔ a sira fɛ donc foyi tɛna fara hiji musaka kɔni kan tabarikala musaka kɛnɛ in de bɛ yen o de bɛ reconduit 2024 kɔnɔ alhamdulillah min dɔ fana an bɛ se ka min fɔ ka fara nin kan voilà hijiden kan ka fɛn o fɛn a kan ka fɛn o fɛn sara a mago bɛ fɛn o fɛn na a bɛ bɛn nin fɛn in kɔnɔ tout frais compris cela veut dire que i kan ka fɛn o fɛn sara a bɛɛ de bɛ kun i bɛ uniforme minnu don i bɛ i ka formation minnu bɛ kɛ i ka visite santé visite minnu bɛ kɛ ani e ka transport aérien i bɛ don avion min kɔnɔ ka taa ka segin ani i bɛ don hôtel min kɔnɔ ani i bɛ taa ziyara minnu kɛ voilà i ka mobile minnu bɛ taa fana ka bɔ hôtel ka bɔ aéroport la ka taa n'i ye hôtel la o ye Médine comme an ka hijidenw a fanba bɛ taa Médine fɔlɔ n'an taara Médine voilà n'an taara Médine an bɛ n ka ziyaraw kɛ bisu tila k'an ta fana ka hijidenw bɛɛ ta ka bɔ n'u ye Madina n'u ye Maka n'u sera Maka u b'u ka umra kɛ u bɛ makɔnɔni kɛ yani minata waati n'u bɛ taa Mina fana bisu de bɛna aw ta ka taa n'u ye Mina donc Mina sigi a dumuni a kɛnɛya a fɛn bɛɛ bɛ nin wari in kɔnɔ bisu bɛ tila k'u ta fana ka taa n'u ye Arafa n'u bɛ Arafa wula fɛ ka taa Muzdalifa o fana b'a la n'u sira Muzdalifa u bɛ bɔ Muzdalifa ka segin ka taa Mina a fɛn bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ a musaka bɛɛ de bɛ nin na ni seginna ka taa fana voilà kariw de b'i ta ka taa n'u ye u bɛ taa ka taa n'i ye fo aéroport la Jidda parce que an bɛ segin ni Jidda ye donc voilà avion b'i ta o yɔrɔ la ka segin n'i ye taa ka segin fana avion na o ye vol direct ye a bɛ fɔ min ma ko vol charter vol charter wari ka ca ani vol régulier ye vol charter i bɛ bɔ Bamako voilà i bɛ 6 heures de temps heure 6 dɔrɔn de kɛ i bɛ se Médine i bɛ segin fana n'i donna avion kɔnɔ heure 6 dɔrɔn n'i bɔra Jidda i bɛ Bamako donc o lafiya ka bon i yɛrɛ bɛ lafiya o kɔnɔ i bɔra dɔrɔn i sera heure 6 donc maintenant n'a kɛra vol régulier i bɛ taa temps ba de ta aéroport kɔnɔ Addis Abeba ou bien Istanbul ou bien Maroc Casablanca ou bien Tunis yɔrɔ minnu na donc an ka hijidenw tɛ taa hijidenw fanba bɛ taa ni vol charter de ye donc o fana ye nɔgɔya ye hijiden comme i y'a fɔ cogo min na an ka laɲini kɛ an bɛ baara o baara kɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ pour que hijiden ka se ka lafiya ka hiji kɔnɔ donc taa ka segin a bɛ kɛ vol direct ye ni Ala sɔnna bisu fana minnu bɛ mɔgɔ ta fana bisu kɔrɔw de don bisu ka ɲi u bɛ sigi yɔrɔ minnu na fana an bɛ yɔrɔ dɔ ɲini i mɔgɔ tɛ ka i bɛ mobile ta ka taa misiri la donc fɛn o fɛn min bɛ se ka hijiden lafiya ka hiji kɔnɔ pour que a ka se ka bato kɛ lafiya kɔnɔ o de voilà a bɛɛ talen don nin wari in kɔnɔ Ala sɔnna inshallah n'i y'a jateminɛ musaka in a ka ca de mais a bɔra kun min kama n'i y'a jateminɛ a man ca Ala ko la
ni maa min ye ni nafolo bɔ ka don a la i b'a ye k'a fɔ a man ca ma nka Abdul Fattah Sise e min ye maison du voyage ɲɛmaaba ye kuma dɔ bɛ taga ni ka segin nin waati in na an b'a ye agence b'a kuma fɔ togo kelen na hiji don ko visa ko ye mun ye dɛ visa ko in i t'i da don a la i ka se ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya jumɛn b'a ko la ani mun don dɛ i ka se ka ɲɛfɔli kɛ. ɲɛnbɛla k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ni ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ n b'a fɛ vraiment an ka filɛbagaw ani minnu b'an lamɛn u ka hakili to nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in ye yɔrɔ in vraiment a nafa ka bon trop hijiden yɛrɛ kan a nafa fɔlɔ bɛ hijiden yɛrɛ kan fo hijiden ka dɔn k'a fɔ ko bon Saudiya jamana na sariya dɔ de bɛ yen hiji visa ani visa to ninnu tɛ kelen ye hiji visa i tɛ se ka hiji kɛ ni hiji visa t'i bolo voilà n'i ye hiji kɛ ni visa wɛrɛ ye parce que visa ka ca visa touristique bɛ yen visa visite bɛ yen visa dɔ fana bɛ yen a bɛ di u b'a fɔ ko visa de transit donc hiji visa o visa n'a dir'i ma min tɛ hiji visa ye ou bien e kɔni bɛ tubabu jamana dɔ la visa tɛ ani Arabie Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ i b'u ka passeport ta i b'a fɔ ko hiji i bɛ fɛ ka taa hiji kɛ n'a ye i bɛ fraude la u bɛ suɲɛli la i bɛ suɲɛli min kɛ fana a man ɲi ma a man ɲi ka hiji ma e kɔni n'i y'a kɛ ni nin ye i ma hiji donc Arabie Saoudite y'a fɔ ka gɛlɛya an hali an bɛ protocole min sigi u b'a fɔ an ye ko hijiden mɔgɔ si kana taa Mina Arafa Muzdalifa ni hiji visa t'i bolo n'i taara ni visa o visa ye min tɛ hiji visa ye ni fɛn y'i sɔrɔ e de y'a ɲini donc i bɛ se ka i bɛ se ka ɲɛngi i bɛ se ka don kaso la i bɛ se ka problème sɔrɔ i bɛ se ka problème siri i ka jamana ma donc n b'a fɛ vraiment agence privée ani agence tigi ninnu u k'a fo ka hijidenw ye minnu b'a fɛ ka bɔ Faransi ka taa ni Faransi passeport ye ou bien ka taa ni visa touristique ye ou bien de visa visite ye n'o de b'i bolo i ma kan ka hiji kɛ n'a ye a interdelen don a haramuyelen don a man kan donc an bɛ mɔgɔ si n'i taara hali n'i bɛ taa fana min jatilen don mun de la an bɛ fɔ ko hiji visa n'i ye hiji visa ta fɛn o fɛn min kan ka kɛ Mina Arafa Muzdalifa hijiden b'a bɛɛ de wari sara donc n'i taara hiji visa t'i bolo cela veut dire que i taara dumuni min dun o ye hijidenw ka dumuni de ye n'i taara si o yɔrɔ la n'i matala dir'i ma i sira hijiden dɔ ka yɔrɔ la yɔrɔ ninnu dun u jatilen don par exemple an bɛ taa ni 13,000 ani 300 ani 23 yɔrɔ min bɛ d'an ma o ye 13,000 ani 300 ani 300 ani 23 yɔrɔ de bɛ d'an ma n'an taara ni mɔgɔ kelen ye min tɛ hijiden ye min tɛ an ka 13,000 in kɔnɔ o ye fraude de donc n'a ye place min sɔrɔ a ye hijiden dɔ ka place de sɔrɔ o de la i b'a sɔrɔ hijiden dɔ bɛ yen o tɛ place sɔrɔ donc n b'a fɛ agence privée u k'u hakili to nin yɔrɔ in na et puis encore i bɛ se ka problème yɛrɛ sɔrɔ n'i taara ni visa ye min tɛ hiji visa ye Arabie Saoudite n'u y'i sɔrɔ i bɛ se ka problème ba de sɔrɔ i bɛ don kaso la i bɛ se ka ɲɛngi i bɛ se ka wari i bɛ wari sara i bɛ tɔgɔ jugu fana se i ka jamana ma min man kan comme n y'a fɔ cogo min na maa o maa n'i bɔra yan ni maison de hague tɔgɔ ye i bɔra yan n'i ka agence tɔgɔ ye n'i sera Maka e tɛ agence tɛ dɔn maison de hague tɛ dɔn foyi tɛ dɔn Mali de bɛ dɔn e ye malien de e ambassadeur ye i bɛ Mali de représenter donc fɛn o fɛn min kɛ tɔgɔ jugu ye i man kan ka se i ka jamana ma surtout sisan alhamdulillah danayaba de bɛ Mali hiji kan voilà bonyaba de bɛ Mali hiji kan bi na donc vraiment an b'a ɲini an ka agence privée u ka nin fɔ u ka hijidenw ye surtout minnu bɛ bɔ tubabu jamana dɔ la ka taa ni Mali tɔgɔ ye k'a sɔrɔ min to Espagne n bɛ taa Saudiya jamana kan Espagne passeport b'a bolo ou bien France passeport b'a bolo n'a bɛ taa Saudiya la a tɛ visa la donc i bɛ taa n'o passeport ye n'i dun taara e ye Malien ye i bɛ taa Malien ka yɔrɔ la n'i taara yɔrɔ la n'i kɔni sigira ka si dɔrɔn cela veut dire que i sira hijiden dɔ ka place la ni man kan voilà maa o maa ni hijiden visa t'i bolo i man kan ka to Mina hal an yɛrɛ minnu bɛ taa hijidenw ka baara kɛ an man kan ka si Mina hijiden kelen dɔrɔn de autorisé don ka si Mina ale fana y'a ka wari sara ni hiji visa b'i bolo cela veut dire que i ye wari de sara ni hiji visa t'i bolo cela veut dire que i man kan ka to Mina i man kan ka si Mina i man kan ka dumuni kɛ Mina n'i ye dumuni kɛ Mina i ye hijidenw ka dumuni de don ni sira Mina i ye sira hijidenw ka place la fo mɔgɔ ka se ka nin yɔrɔ in dɔn
u k'a faamu et puis donc i bɛ fraude la i bɛ haramu la e dun bɛ ala ɲini na e ko ala ɲini tɛ kɛ ni haramu ye donc vraiment fo mɔgɔw k'a to et puis donc u b'a to an fana an bɛ sɛbɛnni dɔ de kɛ ka engagement dɔ ta ka sɛbɛn k'a fɔ ko an tɛna ni maa si ye min tɛ hijiden ye a wajibilen don an kan fana an ni an ka minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que u ka se k'an dɛmɛ yɔrɔ ninnu bɛ ka sécuriser mɔgɔ si kana dɔn ka yɔrɔ ninnu na min tɛ hijiden ye hiji visa tɛ ma min bolo hiji de visa bɛ sɔrɔ fɛn ni bɛ n ka kɔta kɔnɔ ou bien i ye visa dɔ bɛ yen ambassade d'Arabie Saoudite de b'a de u b'a fɔ ko mujamala courtoisie o kɔni n'i y'a sara n'i y'o visa sɔrɔ o ye hiji visa de cela veut dire que i ka yɔrɔ bɛ mina parce que i tɛ se k'o fana visa sɔrɔ fo i ka mina wari in sara donc i ka yɔrɔ bɛ donc n'a bɔra ni visa fila in kan ambassadeur bɛ min di visa mujamala in ani Mali yɛrɛ kɔta hakɛ 13 ani 300 ani 23 hiji visa n'a bɔra o la visa o visa min bɛ taa o ye a bɛɛ ye fraude ye a man kan mɔgɔ si man ka taa n'a ye n'i taara n'a ye i bɛ haramu la n'i taara n'a ye i bɛ suɲɛli la n'i taara n'a ye vraiment i bɛ se ka problème sɔrɔ i bɛ se ka problème fana sɔrɔ se i ka jamana ma parce que a bɛ kɛ togojugu ye i b'a fɔ ko Mali. An b'a jigiya k'a fɔ ni weleli kan min dalen filɛ nin ye Dr Abdul Fatah Sise fɛ an b'a jigiya k'a fɔ maaw na ni minɛ ni pensi ye ni lalamɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma Espagne ma Italie ma Europe jamana wɛrɛw a ka ja diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni bilasiralikan ye nafaba de bɛ nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ o togo kelen don a b'a to visa ko in yɛrɛ an ka se ka faamuyaliba yɛrɛ sɔrɔ a kisa la visa yɛrɛ dicogo fila min b'a la i n'a fɔ a bɔra sisan ka ɲɛfɔli kɛ Dr Abdul Fatah Sise halisa baro kɔnɔna na kɛnyɛrɛye cakɛ bondaso bɔra k'a fɔ jɛmukan daminɛ na a bɛ taa fo 500 bɔ ɲɔgɔn la anw ka jamana kɔnɔ an n'u cɛw bɛ cogo di salon 2023 kɔnɔna na a furukufuruku n'a kumamisɛnw cayara dɔɔni ɲina an bɛ 2024 kɔnɔna na a cɛw bɛ cogo jumɛn na agence privée minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ maison du haji n'u cɛw bɛ cogo di. alhamdulilahi rabbil alamin k'a f'i ye dɔrɔn alhamdulilahi basi foyi t'an na faamu an bɛ ɲɔgɔn faamu baara la an da b'u ka baara bɛ ɲɛnabɔ voilà donc comme i y'a f'i ye cogo min na Arabie Saoudite o de tɛ privé dɔn olu bɛ jamana de dɔn donc comme an de bɛ état Mali état représenté donc an de donnen don maison de haji de donnen don Arabie Saoudite donc an fana an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ cadre de concertation dɔ b'an bolo an bɛ sigi o la ka ni kibaruya b'an bolo wala an b'a ɲɛf'u ye nin baara in kan ka kɛ ten nin baara in kan ka bɔ nin sira in fɛ nin baara in yɛlɛma donna na a kun bɛ kɛ ten a changera an b'a bɛɛ f'u ye pour que u ka se k'a bɔ a sira fɛ pour que u kana don problème kɔnɔ alhamdulillah o baara ɲɔgɔnya an bɛ ɲɔgɔn faamu mais gɛlɛya min b'an kan o ye agence min bɛ ka caya agence de cayara ka caya fo ka dama tɛmɛ comme n y'a f'i ye cogo min na voilà an ye dayɛlɛli kɛ k'a fɔ ko a ye na ni aw ka aw ka papier ye pour que an k'a lajɛ minnu b'a fɛ ka hiji organiser an ye papier minnu san a ka ca ni 500 ye voilà minnu nana ɲini kota yɛrɛ dira minnu ma o ye agence 300 ani 69 agence 300 ani 69 voilà o de yira k'a fɔ ko o ka papier ka ɲi ɲini salo furuku cayara parce que olu hakili la an tɛna an ye vérification minnu kɛ an tɛna o kɛ donc o vérification de kɛra donc caman binna o vérification kɔnɔ parce que o vérification na fo i ka papier ka kɛ papier jɛlenw ye i bɛ min sɔrɔ i kan ka jamana ka hakɛ min d'a ma min ye quitus fiscal ye ani e yɛrɛ ka baarakɛlaw i kan k'u bila sariya minɛn kɔnɔ o ye ENPC ko ni i yɛrɛ kan ka i ka yɔrɔ ta ka kɛ yɔrɔ ɲuman ye parce que i bɛna baara min kɛ o ye a musaka hakɛ ka bon trop donc fo yɔrɔ fixe dɔ ka sɔrɔ i bolo min bɛ sariya dɔw fana bato donc caman hakili la an tɛna o vérification ninnu kɛ an ye vérification ninnu kɛ ala y'a kɛ caman binna donc ɲina voilà u y'u préparé donc u y'u préparé donc o de la mɔgɔ caman ma bin donc an bɔra 300 la an nana fo 469 ani 9 o ka ca o fana ka ca n'i y'a jateminɛ Mali la an ka kota yɛrɛ bɛ 13 an bɛ an ka
hiji agence bɛ taa fo ni nombre la ni nombre in ka ca n'i ye Nigeria la jateminɛ Nigeria olu ta bɛ taa fo ba kɛmɛ ni ba 50 mais u ka agence minnu bɛ hiji organiser u tɛ tɛmɛ 20 kan an tɛ hali Nigeria yɛrɛ ka région kelen bon mais e ka lajɛ an ka nombre min b'a fɛ ka hiji organiser nin bɛɛ ye gɛlɛya minnu bɛ a degun bɛ se hiji den ma donc vraiment o de la an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Mali wala acteurs ka se ka faamu k'a fɔ ko bon ni agence cayara a bɛ kɛ degun ye yɔrɔ ma. Nka donna nataw la o baaraw tɛna boloda aw fɛ wa aw ka se ka sigi kɛ nin na walima jamana yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw ta nin kisɛ ninnu na cogo min na. donc en tout cas sisan an y'a bila sariya yɛrɛ kɔnɔ n ka gafe dɔ b'an bolo parce que décret b'a fɔ ɲɔgɔn maison de haji kan ka cahier de charge dɔ de dilan baara kan ka taa ni min ye donc an y'a dɔn o comme an y'o la kuraya donc an ye nin yɔrɔ in an y'a changer a kɔnɔ k'a fɔ ko 2025 kɔnɔ n'Ala sɔnna inchallah an bɛna fɛɛrɛw de kɛ minnu bɛ taa ni hijidenw ye a bɛ kɛ vraiment hijiden yɛrɛ bɛ minnu bolo système dɔ de bɛna sigi pour que vraiment a ka kɛ nɔgɔya la hijiden b'i bolo kota b'i bolo ni hijiden t'i bolo kota b'i bolo an bɛna baara kɛ ni nin taabolo in de ye n'i y'a kɛra ten n'Ala sɔnna inchallah acteurs minnu bɛ hiji la u bɛ lafiya hijidenw fana bɛ lafiya ni jamana fana bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ hiji la an fana min bɛ ka hiji ko ɲɛnabɔ Mali la Arabie Saoudite an bɛ lafiya hiji in na a bɛ kɛ nɔgɔya la nin bɛɛ kun ye comme n y'a fɔ i ye cogo min na hijiden ka se ka lafiya hijiden ka se ka bato kɛ lafiya kɔnɔ donc nin dun a tɛ se ka kɛ vraiment ni agence ni acteurs cayara ka se nin degré in ma 500 a ka bɔ hakili ma olu yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ donc gɛlɛya n'Ala sɔnna inchallah an bɛ sira min kan n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma comme an bɛ ka kɛ ko faamuɲɔgɔnya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'a bɔ a sira fɛ n'Ala sɔnna inchallah o bɛ nɔgɔya sɔrɔ hiji la n'an y'a kɛ ten parce que hiji baara bɛɛ bɛ kɛ ten jamana tɔw la minnu nana lajɛ an fɛ yɛrɛ u ye étape ninnu u tɛmɛn'o kan u bɛ étape wɛrɛ de la mais an halisa an bɛ kota ko ni kota tila ni fɛn ninnu ko kuma ni fɛn ninnu o dun ye gɛlɛya ye o gɛlɛya bɛ se hijiden de ma o gɛlɛya bɛ se jamana de ma o gɛlɛya bɛ se hiji acteurs yɛrɛ de ma donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ taabolo min na o taabolo in man ɲi fo taabolo in ka changer donc an bɛ nin logique in kɔnɔ an bɛ nin hakilinata in na n'an sera k'o kɔni waleya n'Ala sɔnna inchallah 2025 kɔnɔ n'Ala sɔnna inchallah kota ko gɛlɛya tɛ na kɛ tuguni Mali hijidenw bɛ lafiya u ka hiji kɔnɔ u ka bato kɛ lafiya kɔnɔ hiji acteurs fana bɛ lafiya sɔrɔ inchallah ayiwa docteur Abdul Fattah Cissé maison du haji ɲɛmaaba an tɛ wuli ka jɔ kɛ ka na baro sigi la i fɛ hakilila faamuyaliw caman sɔrɔla a la an b'a jigiya k'a fɔ ni Ala sɔnna ma baro in nafa bɛna boli bonya maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo a ka jan Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ minnu ni garisɛgɛ bɛna don ɲina hiji la bilasiralikan caman o sɔrɔla ni baro in kɔnɔna na dakuruɲan kelen walima dakuruɲan damadɔni ka baro in kuncɛ docteur Abdul Fattah Cissé e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin halisa ka sigi ka duwawu kɛ Ala ka jamana kɔlɔsima amina rabbi Ala ka jamana basigi amina ka an ka ministre fana fo Dr Mohamed Omar Kone n y'a f'i ye ko ministre Kone hiji maison de haji a bɛ bilala sariya minɛn kɔnɔ a bɛɛ kɛra vraiment ale yɛrɛ ka cɛsiri ye n'a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ ale y'an dɛmɛ nin baara in na ka se ka hiji yɛrɛ bɛɛ réglementé alhamdulillah bi bi na hiji bɛɛ bɛ sariya minɛn kɔnɔ baaraw kɛra u banna loi ou a décret ou a arrêté ou a décision a bɛɛ taara a cahier de charge a bɛɛ banna nin bɛ voilà Mali hijiden ka se ka lafiya donc ne ka kuma laban bɛ ɲɛsin hijiden de ma hijiden vraiment fo hijiden ka dɔn k'a fɔ ko n'a wulila joona o de b'a lafiya n'a wulila joona a y'a ka formation kɛ ka tɔgɔ sɛbɛn joona gouvernement fɛ ou bien privé fɛ o de b'a lafiya o de b'a to ale yɛrɛ bɛ hiji faamu n'a ye hiji faamu
abaka bato beke no yala donc maintenant mbe nyeshi hiji dendema ka fayo ko bon vraiment ni ba fe kata hijila ni ba fe ka mo lata hijila ika wili jona ika na to dernier mètre surtout dernier mètre ko be ka bo la peu ka fo ko mbe sungolo de kono ou bien sungolo kofi ou be ka bo hijila peu ni ya jati mine c'est ça comme il y a fait chomena depuis mois de septembre système d'ailleurs là et ambe zone min ko zone verte ka barako kono fo janvier ni janvier sera voilà oye zone verte ni antemena février oye zone jaune ni voilà mars oye zone rouge donc maintenant anga lañité cassé mars ma kanga to anga higidon to sebe parce que wati a faratika bon higidem be mba nyeshi maka nyinu fi wala anga mali higidem be parce que anti sekatani ma shi higila minte mali den drone de bita higila kota min be dama abidi malion de ma passeport malion be munu bolo lo de sekatani lo de sekatani ni kota yi donc nous be sekatani kota yi de visa sur ni kota yi donc be nyeshi maka foko bon vraiment bara u damena de septembre bara u be 5 ans chaman kerala munun tora mancha be u kabo jona hiji prix changement makala comme ya fonga ko na to changement o musa calendrier reconduira saro prix o de be nyina o de be sara musa ka be ba kono tabarkala ni ya wala ni ika wili jona ikati to sabe ka wodu sara pour que ka baraw be ka ke ikana gele a foi so ka hiji kono ni to sabe fana bi ka visite médicale ke ibi ka formation de hiji den ka hake follow o ka hake follow formation parce que ni ya formation ke ibe hiji be defo ni formation ke ika bato bebe no ni formation ke itena degun foi so surtout mina arafa muzalifa comme ya fonga comme na tomina moko million nani mimbe nyon soro yoro kelena wati kelena tumano mais ni formation nyumanke ni ka formation ke e privé ou gouvernement ou ni formation ke parce que maison de hagi dalel ndo malien bede kama be se kana formation ke maison de hagi la be formation B pour que c'est ka hiji fam tabarkala que hiji ka c'est ka famu adamina fo laba Allah sona vraiment au baro be 5 ans on peut améliorer on peut ka bonner pas de sorala on peut ka confiance pas de soroni barena ngala sona inchallah be do de faraka inchallah kanga kuma kun kene miye awfu woli nyimando kadwa ke halsa ala ka jamana pasi amina rabbi amina rabbi wa alaikum salam wa rahmatullah ici aywa ni ci docteur Abdul Fattah Cissé maison du haji directeur o nyema ba hiji tagalo to la sumbe on ka jamana kono o nyema bado bi barusiki kera alife ale jabala walma maison du haji re nyema ka sola kaseka hiji re baro be labon mombe sena nyinanta re hukum konnana dan na donu nu pela jelena ka fesel ke amba chike aka fo famnyalu chiama sorla baro en konnana ka nyini masara manife hiji musaka ko alaka noka mali alislamoni dina alislamere kelngena pela chele alaka takan ka sigo noka ni tagalu kera batu alaka kelin noka hiji diun kelngena pela chele ka batu ke batu minene ka nyini masara manife anga jamana alaka basiki alaka kulusuma ka irefo Dr. Abdul Fattah Cissé ka iwalen mando amba jigi aka foni tena kanga sigi labai tumani tuma anina nyogon soro ka toka baro sigi blasinka famnyalu chama obseka soro maison di hajire ka barola hijire barola ka obefu ka be walen mando amba fo akambe dokokunere jem kon keneka minye faso jokene jem kan يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية